Bani bina, Haidara bina, baasi t'an woloden bani bina, Haidara bina, diinɛ dɔnba bani bina, Haidara bina, kuranɛ dɔnba bani bina, Haidara bina, hadisa dɔnba bani bina. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ayiwa asilamɛw an sigira hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la ala k'an sago di an ma ala k'an laban ɲɛ ala kan'an malo ala kan'an labila an ka jamana ala ka hɛrɛ k'a ye silamɛw ala k'u taa ɲɛfɛ ala ka an bɛn ala k'an don da kelen fɛ ala k'an bɔ da kelen fɛ ala kira bonya kama sɔli ala rasul su in na a bɛɛ b'a dɔn lailatul qadri su don su min allahu ta'ala y'a bonya k'a kɔrɔta k'a kɛ su ye komi kuranɛ yɛrɛ y'a fɔ cogo min na khayrun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fihi bi'izni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr ala ko nin su in bɔɲɔgɔnko la anzalnahu kuranɛba min b'an bolo n'o ye silamɛw ka dusuru ye n'o ye silamɛw ka ɲɛsin faga ye n'o ye silamɛw ka minɛni yɔrɔ ye ko ala sɔnna k'a bɔ a ka sebaaya fanga kɔnɔ ka n'a bila lawhul mahafuzu wala la kuranɛ dafalen nana bila yen setigi ala fɛ sabu min bɛna kɛ sini ani min kɛra kunu ani min bɛ kɛ bi ala de y'a bɛɛ da ala b'a bɛɛ dɔn o dɔnniya kama kuranɛba min b'an bolo n'o ye silamɛw ka taasira ye hali n'a sɔrɔla an ba nin don a la ni kuranɛ kun minɛna diɲɛ kun bɛ lafiya ni kuranɛ kun minɛna faantanya ye ala ka dalifɛn dɔ de ye o tɛ se ka ban jɔnw cɛ la nka n b'a kɛ di bi o kun bɛ ban diɲɛ kɔnɔ pewu aha kuranɛ bilala ɔ o kuranɛ belebele in diɲɛ hɛrɛ ni diɲɛ kunnanja ni lahara ta bi min na ala y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka n'a bila lahul mafuzu wala la bi donya in de la o tuma na ni kira mago sera min ma don min na kisi nɛɛma b'a ma a b'o ta ka na d'a ma n'a mago sera min ma don min na a b'o ta ka na d'a ma kuranɛ jiginna ten san 23 kɔnɔ n'o bi bɛn kira ka kiraya yɛrɛ sanga mumɛ ma ɔ o kuranɛba in ala y'o kofɔ bi su in na k'o jiginna bi su in bɔɲɔgɔnko la ka na bila lahabul mafuzu wala la o dama tɛ a ko su in na bato o kɔrɔ ye sunkalo bato a ye su kelen di an ma ka don kelen di an ma sunkalo kɔnɔ don min kelen baraji A bato baraji ka bon ka tɛmɛ kalo 1000 kan. A m'a fɔ a ni kalo 1000 ka kan dɛ, ko a ka bon kalo 1000 ye. O la Ala yɛrɛ de b'a da dɔn a bɛ bɛn joli ma. Khayrun min alfi shahr. A ko su in na bɔɲɔgɔnko la, tanazzalul malaika, mɛlɛkɛw bɛ jigin. Hinɛ mɛlɛkɛw bɛɛ bɛ dugu ma sisan. Kabini suntigɛ fo ka taa se su in na fajiri ma, walima selincinin fajiri ma, mɛlɛkɛ ninnu b'an cɛ la. U bɛ Ala yafa deli jɔnw ye minnu ka bato m'u se yɔrɔ min na, yafa ɲini mɛlɛkɛw ka o yafa, o bɛ fara Ala ka hinɛ kan ka batow se a se yɔrɔ la. An bi o yɔrɔ in de la su in na belebele in na. O su in na belebele bɔɲɔgɔnko la, suw bɛɛ hitanjilen don ka taa u kɔfɛmɔgɔw ka dugaw ma, ka taa u ka sadakaw ma, ka taa u ka ŋaniya ɲumanw ma, u bɛ min ɲɛsin u ma su in na. Kumana a b'a jantu la, a kana ɲinɛ u kɔ ni sadakaw ye, a kana ɲinɛ u kɔ ni Ala welew ye. I bɛ dugawu k'u ye kuma o kuma, nka su in na bolofa b'o ta kan, i ka mɔgɔ minnu y'i kɔn dayɔrɔ la yanni yɛrɛ taali cɛ. O la nin suba ninnu na ani nin donba ninnu n'a bɔɲɔgɔnkow la, an bɛ fɔlɔ k'an ka faamaw ka bonyamasegin kɛ u ye. Anw ti politiki ko ɲɛdɔn, n y'o fɔ ye siɲɛ caman. Anw ka politiki y'an ka kuranɛ de ye, nka an bɛ bɔ yɔrɔ ko dɔn. Sabu Alakira de ko sallallahu alaihi wa sallam, hubbul watan min al iman. N bɛ faso fɛ, o ye limaniya dɔ ye. Maa o maa t'a faso fɛ, o tɛ mumini ye. Sabu maa o maa t'a faso fɛ, o t'a yɛrɛ fɛ. Maa min t'a yɛrɛ fɛ, o tɛ se ka kɛ Ala fɛ. O tuma na an faso kanu kama, an ka sigiliba ninnu fɛn o fɛn na, Ala ka donbaw la, an bɛ an ka faamaw ka kado d'u ma. N'u jantora la, ne y'a fɔ, n'olu y'a lamɛn, u b'a nafa sɔrɔ. Olu de b'a nafa sɔrɔ. O la an bɛ mun fɔ? An b'a ɲini Ala fɛ, se bɛ Ala min ye, an ka jamana in, Ala k'a kisi. Mali, Ala k'a kisi. Jamana minnu bɛ an kɛrɛfɛ, Ala k'u bɛɛ kisi. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka diɲɛ kisi. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye hɛrɛ kanu ni nin jamana in ye, ko i bɛ hɛrɛ se an ma, yarabi Ala k'o n'an dɛmɛ. Ni se t'o tigi ye, Ala ka se k'o ye. Ni se t'o ye, Ala ka se k'o ye. Nka ni mɔgɔ min ko i bɛ tɔɔrɔ se an ka jamana ma, aa ni se min b'i ye, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'o ban. Tɔɔrɔ in, Ala k'a s'i yɛrɛ ma, Ala ka Mali kisi. Javan faamaw, faama faso feerelaw, an b'a ɲini su in na, Ala ka nin kɛnɛba in kan, Lailatul Qadr kɛnɛ kan, an b'a ɲini Ala fɛ. O ŋaniya jugu bɛ faama o faama na k'i b'an ka jamana feere i ka hɛrɛ kama, Ala k'i to a la. Ala ka jamana bɔ, Ala k'i to a la. An b'o dugawu kɛ dɛ, an bɛ se o de la. Kira y'a fɔ an ye, silahul mu'min ad-du'a, ko mumini ka kɛlɛminɛ ko dugawu don dɛ. Jamana caman halakira bi, i bɛ taa sɔrɔ faama juguw de bɛ ji jukɔrɔ. U kɛn bɛ ka jamana feere u yɛrɛ n'u ka denbaya ka hɛrɛ kama, bɛɛ ka halaki, olu mago t'a la. O de kɛn bɛ ka tɔɔrɔ se jamana caman ma bi. Alakira y'a fɔ sallallahu alaihi wa sallam, a ko sinfani min ummati iza salahu salaha an-nas wa iza fasadu fasada an-nas ala al-umara wal fuqaha. Kira ko ko jamakulu fila de b'ale mandon na. N'o fila ɲɛna, mɔgɔw bi ɲɛ. Ko nka n'o fila tiɲɛna, ko mɔgɔw bi tiɲɛ, k'o ye diɲɛ halakilen ye. Ala k'an kisi o ma. K'o ye jɛni ye? Ko dɔnnibaaw ani faamaw. Dɔnnibaaw ani faamaw. Sabu ala kira b'a dɔn sallallahu alaihi wasallam, fanga bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, ala ye dɔnnibaani minnu bonya a tile la, a ka bonya b'olu kan. Kumana ni dɔnnibaaw jɔra ala jɔyɔrɔ la, faama fili man di. Fo n'a ko n tɛ. Ɔ n'a ko n tɛ, wa ma ala rasuli illa al balagh. Foyi tɛ kira ka ci seli kɔ. Ayiwa, o dɔnnibaaw, kira y'olu minnu kofɔ, a ye tiɲɛ fɔ. A y'o faama minnu kofɔ, a ye tiɲɛ fɔ. O tuma na dɔnnibaaw jɔyɔrɔ ye jumɛn ye? Dɔnnibaaw jɔyɔrɔ de ye jamana ka hɛrɛ tɛ min na, n'u b'o kalama, u k'a fɔ faamaw ye, a ye nin yɔrɔ in lajɛ. Nka ni dɔnnibaaw kɛra faamaw ka namiw ye, la ilaha illallah. Ni dɔnnibaaw bɛ ŋunuma faamaw ka biro daw la, tiɲɛ tɛ se ka fɔ bilen dɛ. Dɔnnibaaw mago bɛ diɲɛ na bi ka tɛmɛ faama yɛrɛw kan. O karamɔgɔw bɛ se ka tiɲɛ fɔ o faamaw ye, nka n'a ma fɔ, an bɛɛ b'a ye. N'a ma fɔ, an b'a ye dɛ. Allahumma fashhad kad ballaghtu. Ala kɛ n seere ye. Garibukɛnin bɛ min dɔn an na, a y'a fɔ dɛ. Ne y'a fɔ, ne y'a fɔ. Mali faamaw, fanga ye ala ta de ye. A b'a d'i ma n'a y'a ja, a b'a ndaraki la fana n'a y'a ja. Ala de bɛ maa bonya ni maa min ye ala ja, ala bɛ maa dɔgɔya ni maa min ye ala ja. Mali faamaw, Hayidara y'a fɔ dɛ. Faama o faama ko ne ni n ka denbaya, i mago sara. Ala ye minnu mara d'i ma n'u tɔɲɔna i ka se kɔnɔ, n'u tɔɲɔna i ka mara kɔnɔ, fo faama ka da la lahara don a ti siratu tigɛ abada. Baraji ko tɛ dɛ, hali ni kiraw ka baraji ɲɔgɔnna dira a ma, ala b'a jɔ de k'a ka jamanadenw tɛmɛ kelen kelen. Min tɔɲɔna n'a bɔra o kalama, a m'o ka tɔɲɔ wuli ka bɔ a kan, ala b'a minɛ o kama. Faamaw, an y'a fɔ dɛ. Fɛn min ɲɛji bi jamana ci, a ka jugu bɔnbɔn atomiki ye. Fantan ɲɛji don, mɔgɔ tɔɲɔlen ɲɛji, mɔgɔ min dɛmɛbaa si t'a la ala kɔ. Ne ye nin fɔ ko caman kɛ yan dɛ. Faamaw, a ye kow jateminɛ. Jamana si ti hɛrɛ sɔrɔ ni ɲɛji b'a fantanw ɲɛ na. Fantanw mana tɔɲɔ yɔrɔ o yɔrɔ, ala ka hɛrɛ bi ban ye. Kuranɛ kalan ti fɛn ɲɛ o la, tawureta kalan ti fɛn ɲɛ o la, xaluwa ti fɛn ɲɛ o la. Galo don, galo. Faamaw n'anw welela ko an ka taa kuranɛ kalan juma misiriba la, an kɔni bɛ taa. N'i ma taa fana, u bɛ dɔ wɛrɛ fɔ kun. Ɔ n'a k'o daminɛna, an bɛ taa. An bɛ taa k'u ka kuranɛ kalan, u ka sɔrɔ ka lawu kalan. Ni faamaw bɛ min di, u k'o di, an ka taa. A banna. Nka k'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, an yɛrɛ y'a dɔn an filɛ ka kuranɛ min kalan, nin t'a ɲɛ koyi, nin tɛ dɛ. Kuma in bi yan de o. An ka ɲɔgɔn sɔrɔ juma misiriba la, an ka taa kuranɛ kalan. Tiɲɛ don kɛ taayɔrɔ wɛrɛ bɛ yen Ala kɔ wa? Ayi, o tɛ yen. Ɔ mais yanni i ka na ko i bɛ taa kuranɛ kalan ka hɛrɛ ɲini jamana ye, ko i bɛ taa kuranɛ kalan ka tɔɔrɔ ɲɔni ka bɔ jamana kan, tiɲɛ don kuranɛ y'o fɛn ye, nka kuranɛ ye fɛn dɔ de fɔ ko yanni i k'o daminɛ, yala o ɲɛ fɔra o tigiw ye wa? Ayi, o ma fɔ. Kuma bɛ yan de o. Tiɲɛ kɛnɛ kan. Aha. Faamaw, an kɔni sera a ma ko an bɛna kuranɛ kalan, nka yanni a k'a fɔ ɔhɔ a ye taa kalan, an na wari d'a ma, ayi, a b'a fɔ a bɛ kalan cogo jumɛn na? Anw de kan k'o fɔ aw ye, nka an dɛsɛlen don, sabu min bɛ d'an ma o b'an dɛsɛ ka tiɲɛ fɔ. An dan b'aw de la, an dan tɛ Ala la. O de la fo a balaw bɛ se an yɛrɛ ma. Yan'a ka kuranɛ kalan ko saa ka na, yan'a ka kuranɛ kalan ko ka balaw ɲɔni ka bɔ jamana kan, a bɛ ɲininkali de kɛ mun y'a se jamana ma. N'o dɔnna, Ala ko ka min kɛ a b'o kɛ. Ɛ jamana min gɛlɛyara Ala fɛ, ko mɔgɔ tɔɲɔnenw bɛ kaso la, ko bɛnkɛn b'u kan, jamana tɔɔrɔ dɔ y'o ye. Ɛ misiri kɔnɔ kuranɛ kalan bɛ se ka o tɔɔrɔ yɛlɛmɛ k'o mɔgɔ tɔɲɔlenw to kaso la wa? Jamana min gɛlɛya kun ye ko setigiw bɛ ka faantanw muso bɔsi u la. Ɛ kuranɛ kalan bɛ se ka o hɛrɛ nati ka faantanw muso to setigiw bolo wa? Kuranɛ min kalankun ye ko ka hɛrɛ se jamana ma, k'a sɔrɔ tɔɔrɔ min nana jamana kan, ko jamanadenw ka hasidiya si tɛ si ka hɛrɛ fɛ, o balawu jiginnen, kuranɛ kalan bɛ se k'o wuli k'a sɔrɔ a bɛ hasidiya la hali bi wa? Jabbar. Ala tiɲɛ ma ka ko, nka an ka hɛrɛ de b'a la. An ka hɛrɛ b'a la dɛ, jamana in a gɛlɛyara dɛ. San tigɛ ka na bilen, sanji jɔra, sɛnɛkɛla bɛɛ bɛ ka kule. Bien le combien? Le 13 septième mois 2015. An bɛ Laylatul Qadr kɛnɛ de kan, le 13 septième mois 2015. Sanji tɛ yen, bɛɛ bɛ ka kule, ko foyi tɛ mɔgɔw bolo. Mais Ala ko de, n'a ka di i ye kɛ silamɛ ye, n'o m'i diya kɛ kafiri ye. O tɛ ne ka kuma, o ye Ala ka kuma ye. Mɔgɔ t'i deli i ka kɛ silamɛ ye koyi. Man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Nin ye Ala ka kuma de ye, nin ye kuranɛ de ye. Ala ko n'a ka di min ye kɛ silamɛ ye, n'a ka di min ye kɛ kafiri ye. Nin ye Ala ka kuma de ye. Ala ti maa deli ka don diinɛ na, n'a Ala y'i da ka hakili d'i ma, min ma n'i diya o kɛ. Mais min ka gɛlɛn, n'an kan k'an janto o la, hali ni ne tɛ Ala fɛ, n bɛ fɛ ka balo hɛrɛ la. Tuma na n bɛ balo hɛrɛ la cogo di? N kan k'o ɲɛɲini. Ɔ o ɲɛ tɛ se ka sɔrɔ abada hasidikulu cɛra, Ala ti sɔn. O ɲɛ ti sɔrɔ abada nafikikulu cɛ la, Ala ti sɔn. O ɲɛ ti sɔrɔ fiyewu ka faamaw to yen ka faantanw tɔɲɔ, Ala ti sɔn. O ɲɛ ti sɔrɔ fiyewu ka moriw to dabalijugukɛ la, taa nin don kaburudo la, min nin ta tiɲɛ, k'a to o la, Ala ka hɛrɛ ti sɔrɔ abada. Mɔgɔ kelen o ka mɔgɔ 100 ni yɔrɔ dun, mɔgɔ kelen o ka mɔgɔ 100 ni yɔrɔ dun, Ala ka hɛrɛ ti sɔrɔ. Ala ka hɛrɛ ti sɔrɔ. O la o de bi wajibiya karamɔgɔw kan, u ka o ɲɛfɔ faamaw ye, k'a ɲɛfɔ u yɛrɛ kun ye, k'a ɲɛfɔ dugukɔnɔmɔgɔw ye. N'an bɛ Ala ka hɛrɛ fɛ, an bɛ fɛ ka kɛ an yɛrɛ sago ye diɲɛ na yan, Ala ko an ka kɛ laadiri ye. Faamaw ko a ka hinɛ, faamaw ko a ka kɛ laadiri ye a ka baara la. N'o kɛra, a bɛ hɛrɛ min nɔfɛ, Ala bi a dafa a ye. N'o kɛra, a bɛ siran tɔɔrɔ min ye, Ala bi don a n'o cɛ, jamana bɛ hɛrɛ sɔrɔ. Jamana ka hɛrɛ wajibi ye jamanadenw ka tile ka ɲɔgɔn kanu. Walahi Ala bɛ hɛrɛ kɛ jamanadenw ye. N'a sɔrɔla a bɛ faamu. Tuma na an b'a ɲini Ala fɛ. Nin donba in kama an ka jamana Ala k'a lafiya. An tugulen bɛ jamana minnu na Ala k'u bɛɛ lafiya. An b'a ɲini Ala fɛ Ala ka diɲɛ lafiya. Balawu tɔɔrɔ bɔnɛ minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ bi an bɛɛ b'a kalama. Yarabi Ala k'a ɲɔni ka bɔ an kan. Ala kan'a se an ma. Yarabi Ala kan'a se an ma. Ala kan'a kɛbaa bɔ an na. Ala kan'a kɛbaa bɔ an na. Tuma na an filɛ su min na bi a bɛ ŋaniyaw siri. Su in na dugawu ti bi dɛ. Fɛn min ka di Ala ye fɛn bɛɛ ye o bato de kɛra sisan. Ko ka ko to Ala ta la. Ka ko to Ala ta la. An bɛ o kɛnɛ de kan. Tile 27 kɛra o la. Sunkalo ka sun k'i yɛrɛ laminɛ. An filɛ o de bato ka bon bato yetaw la bato bɛɛ ye Ala bolo. O de la Ala ko mɛlɛkɛw a y'a sen bɔ sunkalo bato sɛbɛnni na. Ne yɛrɛ Ala a ye fara ni n ka sunba la ne yɛrɛ b'a ka baraji sɛbɛn aw k'a to yen. Sabu fɛn caman bɛ sun kɔnɔ mɛlɛkɛw aw t'o dɔn. Sun ye ŋaniya de ye dusukunnako de don. O tuma na a y'o to ne Ala ma. A bɛ kɛ ne Ala min ye n ka jɔn sara n'a ye. E m'a ye Ala b'a fɔ ko ɛsɔwmuli ko sun ye ne Ala yɛrɛ de ta ye. Ɛ seli t'a ta ye wa? Jaga t'a ta ye wa? Hiji t'a ta ye wa? Ɔ munna ye sun kɛrɛnkɛrɛn? Sun ka bon dɛ. A y'a janto sun na. Sun bonya yɔrɔ ye min ye ni mɛlɛkɛw tɛ se k'a sɛbɛn n'a tora Ala bolo ŋaniya b'a la. Sunbaatɔ dɔ bɛ se ka sun n'i ma sun jatigi kɛ na nege bɔ a la. Muso dɔ bɛ se ka sun n'i ma sun n cɛ ti sɔn. Denmisɛnnin dɔw bɛ se ka sun n'a ma sun an fa ti sɔn. Ɔ mɛlɛkɛw t'o dɔn o. Mɛlɛkɛw b'a fɔ i sunnen don. Ɔ mɛ Ala min b'i ka ŋaniya ni sunkun dɔn Ala k'o ka sun to ale ma. Aha sun n'a ɲɛna. Sun tile kelen mana minɛ maa o maa bolo i ti jeni. Maa o maa ka tile kelen sun n'Ala y'a minɛ jeni cogo t'i la. A tɛ se ka kɛ fiyewu Ala ti sɔn. O la sisan o de la n bɛ k'a fɔ ye an filɛ kɛnɛ min kan su in na a dugawu ti bɛn fiyewu. K'a sababu kɛ tile 20 ni kɔ o kɛra ka setigi sago kɛ. O tuma na n'an nana ɲɔgɔn sɔrɔ yan su in na dɔw b'a fɔ Ala k'a kɛ tan dɔw b'a fɔ amin. Ala bɛ sɔn. Siga t'a la fiyewu. O tuma na o de la siɲɛ caman ka dugawu in kɔnɔ n bɛ fɔlɔ ka dugawu kɛ an ka jamana Ala k'a kisi. An yɛrɛ kun Ala k'an kisi. An ye bɛɛ kanu ni hɛrɛ ye Ala ɲɛ b'an ŋaniya la. Nka ni maa o maa y'an kanu ni tɔɔrɔ ye yarabi Ala k'i to a kɔnɔ. Ala k'i to a kɔnɔ. O la su in na Mɔ Tarawele walada labɛnna wa? Ayiwa an bɛna tɛmɛ ni walada ye. Nin kun ye faamaw ka kado ye. U ka siran Ala ɲɛ. Ni min tɛ silamɛ ye n'a b'a ka denbaya ka hɛrɛ fɛ a ka sira tɔɲɔli ɲɛ. Musalaha t'a la dɛ. Maa o maa ye fantanw tɔɲɔ k'a nafolo cɛ ka k'i kun bɔmu don. Walahi a bɛ éclater. N'a ma ci e yɛrɛ faama na a bɛ ci i denw na. Ala ka jɔn Ala hakili b'u la dɛ. Président bɛ anw mara a bɛ fɔ k'a bɛ Mali mara o wulibali ye dɛ. Nka ale yɛrɛ maralen don. A bɛ taama dugukolo dɔ kan kabakolo dɔ b'a kunna a bɛ fiɲɛ dɔ sama. Ɔ o tigi tigi min b'o la n'o bɛ wele ko Alahu Taala o tuma na o b'ale yɛrɛ kunna dɛ. Ɔ o Ala bɛ yen, a ma ɲinɛ, a hakili ti bɔ. Wa a ɲɛ b'a ka jɔnw na, a b'u kɔlɔsi fana. A jan b'u la. Ala jan bɛ jɔn ninnu na dɛ. Maa o maa ye tɔɔrɔ se Ala ka jɔnw ma, Ala t'a to i la fiyewu. Tuma na n'an ka faamaw ye nin mɛn ka baara kɛ tilennenya, foyi ma ɲini u fɛ ko i tilen faama, kɛ laadiri ye faama, kɛ i faso fɛ faama, i bilala min na a k'a ɲɛ kan. Ni n ko faama, n kan tɛ président kelen ma dɛ, k'a ta président na ka n'a bila hali u ka yɔrɔ furanna na, a bɛɛ bɛ jate ka na se aw ni ne ma, an bɛɛ de ye faama ye. Hali n'i bɛ sɛ mara, Ala kira ko ten ko i y'i ka sɛw ka faama ye. Lahara Ala b'i ɲininka i ka sɛw mara cogo la, n'u ye dumuni k'a tuma na, n'u ye ji min a tuma na. O ye baganw dama ye, jango ka taa se buna adamaden ma. Naam, Muhammad Traoré. Wa min fadaili hazihi layla. A ko a bɛ su in na pusa mandiyaw la, n'o ye Laylatul Qadri in ye. Anna man salla fi hazihi laylati arba'a rakatin. Laylatul Qadri. N y'a f'i ye fɔ cogo min na, bonya ni nafa minnu b'a la, komi n ye caman f'i ye o la, ani Jibirila a nana ni kuranɛ ye ka n'a bila lawhu mahafuzu wala la cogo min na, n ye olu ɲɛf'u ye. O tuma na su in na sunɔgɔ tɛ yen dɛ. N'a bɔra yan, a bɛ taa ɲɛw kɛlɛ ka nafilaw sɛbɛkɔrɔ seli. N'i sunɔgɔra dɔrɔn, ni mɛlɛkɛw nana sɔrɔ e bɛ sunɔgɔ, u bɛ tɛmɛ. N'u nana i ɲɛ sɔrɔ, i b'i ɲɛ na, u bɛ dugawu siri i kan ka tɛmɛ. U bɛ to taa ni ka segin de la ten silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se fajiri kɛnɛ cili ma. Tuma na a bɛ su in na ɲɛnɛmaya Ala ye. N'a bɔra yan, a kana taa sunɔgɔ dɛ. Min tɛ sunɔgɔ, a fɔ i janto n na dɛ, ni waati dɔ sera, ni n kelen kura i ka n kɔri. Mɛlɛkɛw kana n'a sɔrɔ sunɔgɔlen don. A bɛ faamu de wa? A janto nin yɔrɔnin na dɛ. Diɲɛ kanu ani diɲɛ nege ani ka tɔɲɔlikɛlaw ye, u bɛ tɔɲɔli kɛ. Karamɔgɔw k'u da de, o ye kojuguba de ye. N'i bɛ kuma, kuma ni Ala ye. Nka ni kuma kɛra ni politikiw ye, e yɛrɛ ka fanga ɲini siraw ani e yɛrɛ ka kɔrɔta siraw, politiki kɔnɔna dingɛ kɔnɔnaw, mɛ Ala yɛrɛ ta ti fɔ fiyewu. Aa, o ye balawu ye dɛ. O ye balawu ye. Amadu bunu Said, ale de ye nin lakale. A ko don dɔ la, Nabilayi Isa alayhi salam a n'a ka jamakulu bɛ ɲɔgɔn fɛ. Tɔɲɔli man ɲi. Tɔɲɔli man ɲi. A y'a janto a la kosɛbɛ, a silamɛw. Lahara, mɔgɔ min bɛ taa minɛ lahara ani Ala cɛ, a b'a sɔrɔ o ka dɔgɔ lahara. Njoyi k'a fɔ Ala ye karisa minɛ ko a ye ko dɔ kɛ Ala la, a b'a sɔrɔ o minɛbaga ka dɔgɔ dɛ. A bɛ taa mɔgɔ minnu ye bolo la, tɔɲɔlikɛlaw, a ye muso bɔsi n na, a ye n ka nafolo détourné, a ye n ka du bɔsi n na, a ye n tɔgɔ tiɲɛ, a ye nkalon da n na, a ye n kɔrɔfɔ. A bɛ mɔgɔw ye bolola nin dama dama de la lahara. Kira y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam, ni maa min hijira, n'i ka hiji minɛna, ko i bɛ bɔ i jurumu na komi i ba y'i wolo cogo min. Kira ka hadisa ye a walawalalen don dɛ. I bɛ bɔ i jurumu na komi i ba y'i wolo don min na, i ni Ala cɛ jurumu de la. Nka i ye min kɔrɔfɔ, i ye nkalon da min na, i ye kazibina tigɛ ka da min na, hiji tɛ dɛ. Hali n'i nana ni alikaba y'i bolo a ka so, i n'o bɛ jɔ Ala ɲɛ kɔrɔ k'o kiiri tigɛ. O ti yɛlɛmɛ dɛ. Aha. N bɛ taa Makan dɛ, don o don e dulon bɛ avion na ka taa, o tɛ se ye wa? O ye se de ye. Mais mɔgɔ dɔ bɛ yan, kabini a wolola a tɛ aéroport yɔrɔ dɔn, jango jango Makan. N'i y'o ka baraji tila miliyari ye, e min ye 100 kɛ Makan, i b'a sɔrɔ o ka baraji miliyari tilancɛ i m'o sɔrɔ i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ. Makan da tɛ o, n ko Ala ko de don, Makan da tɛ. Abu Jahili kun tɛ Makan wa? Kafiri tɛ janɛmɛ kɔnɔ Makan ye wa? Makan da tɛ o, Makan da tɛ, Ala ko de don. A b'a janto o de la. Hakɛ man ɲi dɛ, hakɛ de ye i n'i maa ɲɔgɔn cɛ ye, sinamuso ni sinamuso cɛ ka nkalon da ɲɔgɔn na ko n b'a mangoya, sinamuso ni sinamuso cɛ ka dabalijugu kɛ ko n b'a kokoya an cɛ ye, sinamuso ni sinamuso cɛ ko n bɛ nin kɛ den in na, dɔ den la o kana don dara. A bɛ fɔ nin dun de ma ko ɛli hukuk. Ani an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ, commerçant ni ɲɔgɔn cɛ, commerçant n'a ka client cɛ, faamaw ni ɲɔgɔn cɛ, faama n'a ka maradenw cɛ, dutigiw ni ɲɔgɔn cɛ, dutigiw n'u ka dudenw ni ɲɔgɔn cɛ. Nin bɛɛ ye hakɛw de ye. N'i k'a fara nin na, seli t'a yafa, sun t'a yafa, jaga t'a yafa, hiji t'a yafa. F'i ka jɔ k'a tigi jɔ, a k'a juger se tigi Ala ɲɛ kɔrɔ. Karamɔgɔw, an ye nin fɔ siɲɛ caman dɛ. Wajulikɛla min bɛ jamana in kɔnɔ yan, Makan jamana bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, a ɲɔgɔn tɛ yen. A tɛ yen. Misiri o cayara an ka so ye. Ne bɛ nin fɔ a ye don o don. A san 30 ni kɔ ye nin ye. Seliko ye ni misiri jɔko la. N ye kalan kɛ Makan, n bɔra Egypte. Ayiwa, silamɛya tɔgɔ la, a y'a lajɛ sa kɛ. Ni parti défend tɛ, a nafa kɛra mun ye? Ni min nana, a ye taa misiriw la. O tuma na, fo an k'a ye nafa dɔ bɛ sɔrɔ misiriw la, o de kan ka mɔgɔw su ka kɛ misiriw kan. Mɛ n'i y'a ye misiri ka ca an ka so ye, n'i y'a ye Mali kɔnɔ bi dulɔ baari bɛna caya ka tɛmɛ an ka sow fana kan. O tuma na, diplôme contre diplôme, a kɛra cogo di? Aw n'a ka diplôme baw bɔra arabu jamanaw na ka nin kalanba in kɛ, ka na nin misiri camanba in jɔ. O tuma na cogo di dulɔtigiw fana n'u ka diplôme nana ka bɔ kafiri jamanaw na? Mɛ cogo di dulɔ diplôme bɛna aw ka nin diplôme ba ninnu bin cogo di? O tuma na, jɔnni de ta ye tiɲɛ ye? Hasbunallah. Ayi, an bɛ nin fɔ k'an sɛbɛn Ala la. An bɛ sa nin kan o. Segɔni kelen foyi t'an girin. An bɛ Ala ta fɔ, sabu an bɛ segin Ala ma. N'i y'an fa, an bɛ segin Ala ma. N'i m'an fa, Ala yɛrɛ bɛ n'an fa, an bɛ segin Ala ma. Manil fard, manil jabbar, manil muhyi, manil mumitu, manil nasir, manil kafi, wahid. Ayi, galofin i k'a legelege ni kuranɛ ye, i n'a fɔ an balima jeliw nalen don la, o tɛ o, o tɛ. Misiri jɔ kare bɛɛ kɔnɔ, misiri jɔ du bɛɛ kɔnɔ la, o tɛ. Misiri kelen de ye diɲɛ minɛ. Misiri kelen de ye diɲɛ minɛ. Misiri fila ma diɲɛ minɛ, misiri kelen de ye diɲɛ minɛ. Mun na? Minnu bɛ seli a kɔnɔ, olu kun bɛ Ala fɛ. Minnu b'u seli, olu bɛ Ala fɛ. Tiɲɛ kun bɛ f'u ye, o misiri kelen de ye diɲɛ minɛ. E m'a dɔn silamɛya bɛ mɔgɔw da Mali kɔnɔ yan cogo min na. Silamɛya comportement bɛ mɔgɔw la cogo min na, silamɛya yecogo bɛ mɔgɔw la cogo min na, kɔlɔsijan b'an kan na, an b'o si bi fofo an nɔfɛ, jalamuguba b'an kun na, an ni dulɔkibaw don, an ni jalaw don, an ye o ye, an kunnu birin bɛ ni maganjalani ye. N'a sɔrɔla ko nin kun b'an dusukun na, Mali kun bɛ hali magan dan Ala ko la, bilahi. Mun bɛ fɔ misiriw kɔnɔ? Wajulikɛlaw bɛ mun fɔ? Ni nin wulila ko nin ye bidaa ye, nin ye haramu ye, nin ye shiriku ye, kelen. Ni nin wulila, nin fana ko tugu n ka seko kɔ, n ka seko b'i don alijinɛ na, hali n'i bɛ maa fa. Ɔ, o tuma na dulɔso bɛ se ka dɛsɛ ka jɔ cogo di? Aw bɛ ka kɛlɛ kɛ Ala ye wa? Aw bɛ ka kɛlɛ kɛ a yɛrɛ de ye. Ɛ, n'a ko baari cayara Mali kɔnɔ yan, mɛ baari bi dɔgɔya mun na? Baari kunbɛlan bɛ yen wa? Alors n'aw tilala ka wuli ko an ka fara ɲɔgɔn kan, an ka taa baariw ci, an ka taa mɔgɔw ka dulɔsow ci, a jɔra k'aw to min? Aw ye kalan modɛli jumɛn kɛ a ka kalanyɔrɔw la? Aw bɛ mun fɔ a ka misiri kɔnɔ? Aw bɛ wajuli jumɛn kɛ mɔgɔw ye? Mun bɛ ka f'u ye? Jɔnni bɛ dulɔso kɔnɔ? Dulɔso tigi ye jɔnni ye? 95% musulman. Ni wajuli bɛ kɛ misiri kɔnɔ ka Ala ta fɔ, ne ye n denw éduquer, olu ye dulɔ to yen. Nin y'a denw lamara, olu ye dulɔ to yen. Ɛ, ni dulɔsotigi y'a ka dulɔso jɔ ka dulɔ wandɛrɛ, a b'a fɔ cogo di ko promo, k'a kɛ 2 dɔrɔmɛ ye, e t'a min, ne t'a min, a tɛna tila k'a ka buteliw cɛ ka don. O tuma na Ala kumakan de bɛ dulɔso ci wa? Jele ni muru de bɛ dulɔso ci. N'a ma se ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye dun? N'a ma se ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye, a kana mɔgɔw tɔɲɔ. Mali bɛɛ ye silamɛ. Ɔ, silamɛ ɲɛmɔgɔw min bɛ dulɔ la, n'a y'o f'u ye, dulɔ ka ko Ala ye cogo min na, n'a y'o f'u ye, dulɔ man di Ala ye cogo min na, n'a y'o f'u ye, dulɔ bɛ min wa? A ti min. A ti min. N'a ma min, ni dulɔtigi nakun ye wari ɲini ye, ni wari ma sɔrɔ a t'a dabila. Mɛ n'a bɛ a yɛrɛw ka duw la dun, a yɛrɛw ka duw luwele d'u ma, aw denw de bɛ taa min, aw mɔdenw de bɛ min ye, olu de b'a boîte kɔnɔ. Bilahi, faamaw ka ordre di bi, polisiw ni gendarmew, gardiw, u ka yaala ka Mali baari bɛɛ minɛ bi, k'a mɔgɔ bɛɛ minɛ. N kalenna Ala la, Lailatul Qadr bonya na, i na i ti maa si y'a la Umaru Daramani Fatumata Jɛnɛba. Han? Aw de ye dulɔso jɔ n'a jogo ye, ko a b'a da kɛ k'o ci, o bɛ se ka kɛ wa? Cɛnni min bɛ jamana in kɔnɔ, ne t'a da faama kunna o. Ne b'a fɔ karamɔgɔw don, jango aw minnu diplôme ba b'aw bolo, a yɛrɛ ko an ye nin kalanba in kɛ. Ayiwa, fikihu kɔni, hadisa kɔni, a makarajiw, a hadisaw, a bɔyɔrɔw, ayiwa, a mutasiliw, a munufasiliw, a munukatiw, a mu'ani anu, anw y'a bɛɛ kalan. Bila diɲɛ kɔnɔ tan. Nka anw ka maaba minnu ko k'u kalanna, diplôme ba b'u bolo, e k'a dɔ ka kalan wajuli lamɛn, a t'a kɛ k'a ban fiyewu. Ni e kodɔnna maa fɔ ko nin mago tɛ Ala la, a mago bɛ mɔgɔ dɔ de la. A ka wajuli si, i hakili sigi i k'a lamɛn. A mana fɔ cogo o cogo, a lamɛn. A bɛ taa ban tuma min na, e yɛrɛ b'a dɔn tigitigi kunfin ko nin kan tɛ Ala ma, a kan bɛ mɔgɔ dɔ ma. Ɛɛ, n'i y'Ala bila, e bɛ se ka dulɔso ci. Karamɔgɔ hakɛ min bɛ jamana in kɔnɔ, ni bɛɛ wulila bi dulɔ kɔnturu la, dulɔ bɛ feere yan. Hali i t'i ɲɛ ŋunu tigɛ dulɔ, i tɛmɛ dɔ bɛ dulɔtigi yɛrɛ fo ko cɛw a bɛ yan wa? Talahi, a b'a datugu, a bɛ dulɔso datugu. N'a ma datugu, juru bɛ kari a kan na o. U t'a sumalen min wa? Ɔ, ni firigo sɔngɔ ma sara, ni maa ma na fɛn san, kalo o kalo e bɛ énergie sara, i t'a datugu. Ɛ, karamɔgɔw tɛ dɔwɛrɛ la ɲɔgɔn lebu ni ɲɔgɔn hayibu kɔ misiriw kɔnɔ, ɲɔgɔn faneni ni ɲɔgɔn baneni misiriw kɔnɔ, wajulikɛyɔrɔw la. Aw bɛ se ka dulɔso ci o la, ni min wulila o dulɔso baari cayara, ɔhɔ, faamaw baari caya. Ɛ, faamaw de b'a ci. Ɛ, olu caman b'u min, olu b'a fɔ k'a dabila de. Aw minnu ko a man ɲi dɛ, aw de b'a dabila, sabu an ka so bɛɛ kɛra misiri ye. A y'a fɔ alimamiw ye k'u ka tiɲɛ fɔ kɔfɛ mɔgɔw ye sa. An bɛ nin na san joli? Ko seli tɛ silamɛya ye. Si tigi ye Ala ye, n'o tɛ sisan kun bɛ ne sɔrɔ yan. Ɔ, a y'a ye sa. Kunun ne b'a fɔ don min na, mɔgɔ dɔw m'a faamu, nka dɔw y'a faamu, olu ta ye hasidiya ye. Ah, Mali de kun disa jɛlen don balawu ko la diɲɛ bɛɛ kɔnɔ. Mali, anw ka jamana in, walahi, fantan jamana don, tiɲɛ don. Kɔgɔ sanu ma bɔ yan, pétrole ma bɔ yan, kɔgɔji t'an bolo. O la an bɛ balo gɛlɛya kɔnɔ, mais an kun bɛ balo hɔrɔnya kɔnɔ. Han, o n'a ta bɛɛ, n y'a fɔ, n bɛ segin a kan, sous-région bɛɛ, u k'u ka journal kɔrɔw ta, walahi, u ka san 15 segin kɔfɛ, 15 ans dama, u k'a lasegin k'a daminɛ 15 ans min tɛmɛna, u k'o lasegin ka na k'a daminɛ o la ka taa fɔ diɲɛ daminɛ na. Maliyɛn kelen tɛ yen nɛgɛ yɔlɔkɔ donna min bolo la sous-région na ko bandiba don, marifa b'a bolo k'u bɛ mɔgɔw faga, o ma kɛ fiyewu. An y'an ka munumunu bɛɛ kɛ. Ni n'a fɔra journal bɔra ko mɔgɔ fagalaw minɛna, n'u photo bɔra journal la, u bɔ jamanaw bɛ sɛbɛn a la, Mali kun t'a la fiyewu. Walahi, a ye ɲininkali kɛ. Ka maliyɛn minɛ maa faga la, ka maliyɛn minɛ sonyɛniba la, sonyɛniba de ye sonba ninnu minnu marifa bɛ minnu bolo ka sonyɛni kɛ, maliyɛn kun ti minɛ a na fiyewu. Ee, an y'a fɔ Mali ye, n ko a ye sabali. Hɛrɛ min bɛ Mali bolo, a tɛ diɲɛ maa si bolo, o kuma ɲi. Bilahi, Ala ye hɛrɛ dɔ kɛ Mali ye, ne y'a fɔ dɛ. N ko maliyɛnw, a y'a mara, a kana to a ka tila aw la dɛ. Ala ye hɛrɛ dɔ k'an ye, jamana caman bɛ yen o m'a sɔrɔ. Kɔgɔji tɛ yan, pétrole tɛ yan, sanu tɛ yan, jaman tɛ yan. N ko mɛ hakilisigi bɛ yan. La ilaha illallah. Hakilisigi bɛ yan. An filɛ sigi min na sisan, n'i ye marifa cikan mɛn Mali kɔnɔ, gidiw, maa si ti siran. U b'a fɔ ko a bɛ sɔrɔ denmisɛnninw nɔ don, ko walima dɔ ka mobili pinɛ cira. Maa si ti siran. N'i ye daraka sɔrɔ ka dun, i b'o dun. N'i ma tilelafana sɔrɔ, wula fɛ n'i ye marabatigɛ 5 la sɔrɔ, i b'o ɲimi. Gudɔrɔn da y'i ja o, dɔ ka jirikɔrɔla y'i da o, yɔrɔ o yɔrɔ y'i ja Bamakɔ yan, i b'i ka fini don i kun kɔrɔ, i bɛ si yen, foyi t'i sɔrɔ. La ilaha illallah. Anw ye nin fɔ dɛ, an ye nin fɔ. Ɔ, an banna k'a kɔlɔsi. Bi a bɛ cogo di? O don ne ko n bɛ don minisiri fɛ yen, o ye ne filɛ min ye, o ko Hayidara, ko i ka tɛmɛ. Ne tɛmɛna, ne ni minnu don, ko aw k'a jɔ. Fɛn dɔw b'u bolo, u b'u da d'u la k'u doki doki. Ne ko wala, n ko Hayidara siranna min ye, a sera. Oui, Hayidara ye nin fɔ dɛ. N ko Hayidara ye nin fɔ, fɛn bɛɛ dara a kan. Anw de, anw n'an ka diplôme nana, a ma kalan. Aw ka diplôme, a ye mun ye sisan? Ni jogo tɛ, silamɛya bɛ yen wa? Ala kira ni sahababa ninnu cira, anw de ko an ye silamɛw ye, anw de ko an bɛ Ala fɛ, anw de ko kuranɛ y'anw ta ye, anw de ko tiɲɛ y'anw ta ye. Ɛ dabalijugukɛla kuranɛ kalannaw ka ŋunuma faamaw nɔfɛ birodaw la, kuranɛ kalannaw ka mɔgɔw su ka kɛ tiɲɛni kan ko Ala ye yafa masa ye, kuranɛ kalannaw ko an kana mɔgɔw jigi tigɛ ko Ala ka hinɛ ka bon. Oui, mais an karamɔgɔ min bɛ nin fɔ, ale bɛ nin fɔ a hakili sumalen, parce que a ma k'ale la o. U ye min den faga k'o ka moto bɔsi a la, n'ale ko o mɔgɔ fagalaw k'u u bɛ kɛ Ala sago ye, parce que ale den tɛ, ale den tɛ o. N'u kun y'ale den ni tigɛ a kɔnɔ ka n'a ɲininka, bilahi a ye min fɔ waliden la, a kun t'o fɔ a ta la. O bɛ mɔgɔw jigi tigɛ Ala ka hinɛ na. Ala de ye yafa masa ye, jurumu mana bonya cogo o cogo Ala b'a yafa. Wayi ka walimuso to e bolo kɔni, Ala b'a yafa. Han, karamɔgɔba dɔ de bɛ ko ale ye alimami ye. Ɔ alimami bɛ ka k'a fɔ, c'est à dire ko Ala bɛ jurumu bɛɛ yafa, ko an kana mɔgɔw jigi tigɛ quoi. Ouais, mais c'est vrai, parce que walita b'ale bolo. Mais n'i y'ale muso a ka misiri selila fɛn o fɛn mana alimami muso tigɛ, alimami k'o dɔn, alimami ka a fɔ n muso, misiri kɔnɔmɔgɔw k'a fɔ alimami ma sabali, Ala ye yafa masa ye, an b'a deli a k'i muso di. Maa o maa mana o fɔ, n'i m'a fa a b'i fa. N muso bɛ cɛ bolo ko a b'o deli, e muso bɛ cɛ bolo, Ala tɛ yafa masa ye, munna Ala tɛ yafa cɛ ma? A t'o bolo fɔlɔ, a t'o bolo fɔlɔ. Nin tiɲɛnikɛla ninnu de ye diinɛ halaki ka jamana halaki. Han, Ala yɛrɛ de ye nin fɔ koyi. Ala kira ko sallallahu alaihi wa sallam, a ko la akhsha ala al-islami min aduwihi wa innama akhsha ala al-islami min adiyaihi. Kira ko sahabaw ma, a ko ne Muhamadu tɛ siran fiyewu ko silamɛya jugu bɛ s'a la. Ayi, force mana bonya cogo o cogo, ne b'a dɔn Ala ti sɔn fanga si ka se silamɛya la. A ko nka ne Muhamadu bɛ siran min ye, minnu k'u ye silamɛw ye k'a sɔrɔ silamɛw tɛ, olu de bɛna silamɛya tiɲɛ. A tiɲɛnen tɛ nin ye. La ilaha illallah. Ɛ kira ye mun fɔ denbayatigiw ma? Seli tɛ o. I ni kiraw ka baraji mana se lahara, n'i ka denbaya maracogo ma ɲɛ, i bɛ taa jahanamɛ de kɔnɔ. Ni karamɔgɔw sinsinra nin ka misiriw kɔnɔ, mɔgɔw ye seli kanu cogo min na, n'u ye jogo kanu ten, i seko ye min ye, i tɛna k'i ka denbaya la. N'o kɛra jɛnɛyakɛyɔrɔ ni dulɔso, a t'a yɛrɛ datugu. Mais n'a k'u ma u ka taa kɛ ko Ala bɛ yafa, aw ka dulɔso bɛ se ka dɔgɔya bilen. O bɛnkun dulɔtigi yɛrɛ ninnu kan dɛ, olu de m'a fɔ Ala bɛ jurumu bɛɛ yafa wa? U ka t'u k'u min kɛ, Ala tɛna yafa wa? Aw de ko an bɛ mɔgɔw jigi tigɛ Ala ka hinɛ na, ko inna Allaha yaghfiru zunuba jami'a, ko Ala bɛ jurumu bɛɛ yafa. Aw kuma na, mɛ dulɔ jurumu t'o la, dulɔ jurumu tɛ yafa wa? Munna t'a t'u k'u min? N'a ye mɔgɔw nɛgɛn ka ban, fo tiɲɛni donna an kunna ka ban. Tuma na an bɛ Ala de bolo sisan sa dɛ. Amin. Sinjiw farala, balimaya tiɲɛna, teriya tiɲɛna, faamaw ma tilen, faantanw fana kɛra hasidiw ye. Hɛrɛ bɛ bɔ min? Hɛrɛ bɛ bɔ min? Amin. An filɛ o tasuma de la nin ye. A y'a fa dɛ, a y'a gɛn dɛ. N'Ala ta sera o bɛ kɛ. Nka Ala sɔnna an y'a fɔ ka ban dɛ. Yecogo tɛ silamɛya ye. Nkalon don. Jalamugu ko tɛ, fugula ko tɛ, maganjalani ko tɛ. Ɛ Abu Jahili kun tɛ maganjalani biri wa? E bosi bɛ se ka bonya Firawunɛ ta ye? Ala ko ye ŋaniya ni wale de ye. Yecogo tɛ. N bɛ seli, n bɛ seli. Seyidina Ali ka kuma o ma ban de. Izarama kaidan bisolati muqimuha fatarikuha amdan ila Allah aqrab. Seyidina Ali ka kuma don, ni maa min ye seli ta ka o kɛrɛnkɛrɛn k'o k'i ka janjuru ye pour k'i ka mɔgɔw tromper k'a bɛ seli dɛ, k'a bɛ seli tari i n'i sago sɔrɔ, ko min ko n tɛ n ti seli, k'o ka surun Ala la ka tɛmɛ misiri jɔbaga nafigi in kan. Amin amin amin. An ka jamana falen bɛ nin de la. O tuma na ne aw bɛ kɛ ne seere ye lahara Ala ɲɛ kɔrɔ. Ne ye min dɔn Ala ta la, n y'a fɔ dɛ. Kabini Ala kira nana ni silamɛya ye, a nana ni silamɛya ni jogo de ye, ka kɛ Ala fɛ k'i tilen. Wa Ala yɛrɛ ma fila fɔ, kuranɛ bɛɛ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan, kumakanya kelen de b'a kɔnɔ. Ala kira sɔlɔ silam, n y'a fɔ a ye hajjatul wadayi, a ka a ma hiji kɛ hiji min kɔ, kira ma hiji ko fila kɛ. Mais dɔw bi waso k'olu ye hiji ko 100 kɛ. Hiji ko caman de don. Hali n'i nɔrɔla ale kaba la, n ko ŋaniya de don. Ala kira ka hiji kɛnɛ kan, a y'a jira silamɛw la, a ye wajuli kɛ modèle dɔ la. Aw ka dɔ k'a ɲini dɔ fɛ Ala kama, ko kira ka hiji laban kutuba, ko a k'a kalan aw ye. Malgré que kutuba ninnu tɛ kelen ye sɛbɛnnikɛlaw fɛ, mais kutuba in bɛɛ bɛ kelen de fɔ, jogo ni jogo, jogo ni jogo. Kira ko ne ma da la ne n'aw bɛ ɲɔgɔn ye bilen. K'a fɔ filɛ jɔyɔrɔ min na aw ɲɛfɛ hiji kɛnɛ kan, ka kuma aw fɛ, k'a fɔ ni ne bɔra yan ko aw ni ne bi jɛ ka jɔ yan kun, ne ma da la. O y'a sɔrɔ a sɔminen don. A ye kumaw fɔ o don, a kuma cayara dɛ. Aw k'a fɔ k'u k'o kalan a ye bani, a k'a tulo majɔ k'a lamɛn. A b'a sɔrɔ kira ma foyi fɔ jogo ni jogo. Adamaden hakɛ, adamaden hakɛ. O kɔfɛ, o hiji kɛyɔrɔ in na yen, dɔ nana kira ɲininka kisi nɛɛma b'a ma. A ko kira ma, a ko e ka kuma in b'a yira an na i n'a fɔ maa min ka waati surunyalen don. Kira ko ko a n'o man jan. A ko tuma na fɛn fɔ an ye, fɔ an kana fɔ ko mun na ala an kun ka kira ɲininka nin na. Diinɛ bɛɛ d'an ma. C'est à dire an kana fɔ ko e ala ala an kun ka kira ɲininka nin na. Capɔ. Bɛɛ y'i tulo majɔ ko nin ye ɲininkaliba ye bi koyi. Ka fɛn bɛɛ fɔ an ye, fɔ an kana fɔ ko mun na an ma kira ɲininka nin na. Cɛ n'an b'o de question poser kira kun. Jama ye hiriri kɛ. Mɔgɔw y'u tulo majɔ. Kira ye cɛ filɛ fururu. A ko cɛ ma, n b'a f'i ye, i t'i nimisa n kɔfɛ fiyewu. Ko hali i kun ka ɲininka nin na, n b'a bɛɛ f'i ye. A bɛɛ. Bɛɛ y'i tulo majɔ. Kira ko cogo di? A ko kul amantu billahi summa istaqim. A banna. Amin. Kuranɛ banna, hadisa banna, fikihu banna, foyi tɛ yen bilen. A bɛɛ. Kira ko di? A ko cɛ, n'i dan bɛ Ala la, i tilen. A ko i tɛ ne ɲininka foyi la bilen, a bɛɛ ye nin ye. La ilaha illallah. Ko nin y'a bannen ye. E kira ti kuma kun fɛ koyi. Wa kuranɛ yɛrɛ y'a sabati ten. Kuranɛ ko cogo di? Allazina qalu rabbuna Allahu summa istaqamu. Summa istaqamu. Ko minnu ko kuranɛ nin ye, n ye kira de ta fɔ, nin ye kira ma ta ye. Ala ko di? Ko minnu ko anw ma ye Ala ye, Ala ko o tiɲɛtigiyalen ye, u y'u tilen. Summa istaqamu. An ma ye Ala ye k'u ma dan o ma dɛ, k'u tilala k'u tilen. Ni muso fila b'u u bolo, o kɛra laadiri ye. N'u kɛra faama ye, u ma mɔgɔw tɔɲɔ. Ni wari b'u bolo, u m'a bɛn u kelen ma. Min ka kan ka di min ma, u ye bɛɛ ta di u ma u seko la. N'u kɛra karamɔgɔ ye, u ye baara kɛ ni Ala ka tiɲɛ ye, summa stakamu. N'u kɛra jagokɛla ye, istakamu, u ma maa namara abada jago kɔnɔ. N'u kɛra sɛnɛkɛla ye, istakamu, u ma maa janfa sɛnɛ kɔnɔ. Ka da Ala la k'i tilen, silamɛya banna. Aha, silamɛya banna. Nin de dira an ma, ban kɛra nin de la. O de la an bɛ min fɔ k'a fɔ tɔɲɔnikɛlaw, a y'a to ka o to sen na, Ala ka hinɛ ti ban dugukolo kan. Nabilayi Isa, n y'a f'i ye, Amaru bunu Saidi de ye nin lakali. Amaru bunu Saidi a ko Nabilayi Isa alayhi salam, a ko don dɔ la a n'a ka jama bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ, u bɛ yaala la kungo kɔnɔ. U nana se dugu dɔ ma, mɔgɔw sasalen binnen don dugu kɔnɔ ani dukɛnɛw na ani nbɛdaw ka fan bɛɛ fɛ, u halakilen don. Aa, Musa ko a ka mɔgɔw ma ko min bɛ nin kɛ dɛ, a ko nin, Isa ko a ka mɔgɔw ma, a ko min bɛ nin kɛ dɛ, a ko nin ye cungazaya de ye, a k'u halakira de. A ko n'Ala ye jamana halaki ko a bɛ kɛ tan de. A ka mɔgɔw siranna. U ko Isa ma ko Ala bɛ nin de kɛ, a ko Ala bɛ nin kɛ. A ko tuma na Ala wele, an k'a dɔn min ye ninnu sɔrɔ, a si kana an yɛrɛ sɔrɔ. Isa ko nin tɛ baasi ye. Isa bɔra mɔgɔw kɛrɛfɛ, a ye munaja kɛ. Munaja de kɔrɔ ye ka bɔ mɔgɔw kɔrɔ. Hali i kelen, n'i donn'i ka so k'i ka datugu, k'i ɲɛsin dalibaa masa ma n'i dusukun ye, a bɛ fɔ o de ma munaja. Ko ani Ala bɛ kuma na, ani Ala bɛ ka ɲɔgɔn ye. Kira y'o fɔ kisi nɛɛma b'a ma, ko ni silamɛ donna seli la, n'i ko Alahu akibaru yɔrɔ min na, ko foyi t'i ni Ala cɛ bilen, fo i ɲɛ t'a la dama, ko n'o tɛ k'a b'i kɛrɛfɛ ye de. Seli de b'o kɛ. Seli n bɛ na o, ni n ko seli b'o kɛ, e sinna k'i miiri i ka fitiri zelili la ten. Ee, n balimakɛ, birika wuli ni seli tɛ kelen ye. Birika wuli ni seli tɛ kelen ye. Tuma min na Musa, Isa n'a a ye munaja kɛ ka bɔ mɔgɔw kɔrɔ ani Ala, a kumana Ala fɛ. A ko Ala, n ka mɔgɔw siranna. Ninnu halakira ka da min kan, u bɛ fɛ k'a dɔn, tar'u na kisi a ma. Kuma b'a kumana Musa Isa fɛ ko Isa, a to su ni ɛri in ka se, n'o sera e k'u wele tan, i na jaabi sɔrɔ. Isa y'a to su ɛri min fɔra ye, o sera min kɛ, a wulila k'i jɔ, a ko dugulamɔgɔw, o yɔrɔ bɛɛ kumabaa dɔ sinna k'a laminɛ ten ko naamu. Isa ko a ma ko e ye jɛni ye? A ko ne ye karisa den karisa ye. A ko mun ye dugu sɔrɔ? A ko Ala ka nabi ɲuman, anw sira hɛrɛ la, nka dugu jɛlen an y'an yɛrɛ ye nin jahanama in de kɔnɔ tan dɛ. Isa ko a ma, aw tun bɛ mun kɛ? A ko anw tun tɛ foyi kɛ mɔgɔw bɛ min kɛ kɔ. Ko nka min kɛra anw ka ko fiɲɛ ye, anw kun t'a fɔ walejugukɛla ma a dabila fiyewu. Ni min y'a ka sanga wuli, an bɛ girin o nɔfɛ. Anw ye diɲɛ de kanu i n'a fɔ denmisɛnnin b'a ba sin nɔfɛ cogo min na, ko an girinna diɲɛ de nɔfɛ ten. Maa si t'a fɔ si ma a dabila. Isa k'u ma aw kun tɛ seli wa? A k'o ye seli dan ye. A ko aw kun tɛ sun wa? A ko sun dan ye anw ta ye. A ko ɲɔgɔn filɛ kun t'aw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn dɛmɛ na wa? A ko baara si kun t'anw ka dugu la o kɔ. A ko nka tiɲɛnikɛla minnu wulila an ka dugu kɔnɔ, an y'u ye k'u to yen, wa an yɛrɛ caman kun bɛ tugu u kɔ u ka tiɲɛni na. A ko Ala dimina nin de la, ko tiɲɛnikɛlaw ye tiɲɛni kɛ, an ye tiɲɛnikɛlaw ye k'u to tiɲɛni na, ka tila ka diɲɛ kanu, ko sɔgɔmada kelen Ala y'anw bɛɛ halaki tan. Ah, Isa ko a ma, a ko ne ye dugulamɔgɔw wele, e kelen de ye ne laminɛ, e ta ye ala jumɛn ye? A ko walejugukɛla ninnu, Ala ka nabi ɲuman, ne kun t'u fɛ fiyewu, n kun t'u cɛ la ka walejugu kɛ, wa minnu kun b'a kɛ ne kun t'u fɛ, nka n m'u bali. U kɛn bɛ ka ne minɛ ka ne bila jahanamɛ kankun na yan, nka n don t'a la fɔlɔ dɛ, nka n t'a dɔn n bɛna kisi wa n bɛna don wa, n t'a dɔn dɛ, n b'a kankun kɔni kan, nka ne ma walejugu kɛ dɛ, wa n kun t'a kɛbaaw fɛ, nka n ma fɛn f'u ye. La ilaha illallah. Ɛ, ni maa min bɛ fɛ ka baari datugu Mali kɔnɔ yan, i tɛ taa baari da la o. Ayi, i bi to a yɛrɛw m'a fɔ ko so ninnu ye Ala ka so ye wa? Ɔ, to Ala ka so kɔnɔ. Ala ka jɔnw mana n'i sɔrɔ yen, min b'i fɛ a f'u ye. N'Ala ka jɔnw bɔra yen, olu b'u denw de bɔ baari kɔnɔ. A bɛ kɛ ten de. Donga Haidara donga ka fusa ni sanu ni wari ye. Donga Senghor donga ka fusa ni sanu ni wari ye. Cɛminɛ cɛ